Merci, chers frères et sœurs en Jésus-Christ. Nous continuons à dire un grand merci à notre Dieu qui nous a assistés et fortifiés tout au long de la semaine et qui nous donne encore une occasion d'être ensemble, spirituellement parlant, afin de partager la parole de Dieu. Et je pense que c'est une bonne chose qu'après une semaine mouvementée, qu'on ait un temps pour s'asseoir et réfléchir sur la parole de Dieu, de la comprendre et de chercher à mettre en pratique cette parole de Dieu. Aujourd'hui, le thème autour duquel nous allons nous pencher s'intitule « Je reconnais maintenant que tu es un homme de Dieu ». Cela sort de la bouche d'une femme. Et notre texte de réflexion alors se trouve dans 1 Roi, chapitre 17, versets 8 à 16. Nous allons demander à notre frère Josué de prier. Anfa ala ambe barka daye ka iwale nyumando ika nema ni ka sebaya ko bela jele ko son ambe kanyina mala matigi afle isona ka wakati di amma bituguni kasigi ka kuma senkro ika kuma mimbe ankala ika kuma miye fitna ye an senkro walsa anka anta ni an blado kanga ketaw ni fotaw be famya ya sabonya na da etko kan ambe barka daye matigi kan wakati ta ka kalfaima inni senuma ka ika kuma je ambe klinglin kono ika anga kramogo deme matigi iba fe ka kuma min do ada ika sebeya barka la ka lase ka jamakuluma ka an deme ka an ko idoni ala dongodo ala senuma ika owaliya ka bunya da itro kan anyene wakati mume be kalfa ima Yesu Krista an matigi togola amina. Amen. Je reconnais maintenant que tu es un homme de Dieu. Neya don sisan ko iye ala ka che. Ceci est une parole adressée à un prophète du nom d'Élie. Et quand vous parlez d'Élie, ça nous fait rappeler une certaine période de l'histoire d'Israël. En regardant le chapitre 16, du verset 29 jusqu'au verset 34, le comportement et les agissements de cet homme-là est écrit. Akab, il est dit de lui qu'il a été le plus difficile et le plus compliqué des rois que Israël a eu. Effectivement, il a fait pire que tous ceux qui l'ont dévancé. Et ceux qui sont venus après lui n'ont jamais fait comme lui. Et le prophète qui va travailler en son temps, c'est Élie. Akab, plein de lui-même, il s'est marié avec Jézabel. Jézabel est une étrangère. Et parce qu'il a épousé Jézabel, une Sidonienne, il a été obligé d'amener les dieux de Sidon, Baal, en Israël. Et donner libre accès à l'adoration du dieu Baal. Or, Israël est un peuple élu et mis à part par Dieu. Et il y a eu une alliance qu'on peut appeler pacte
entre Dieu et Israël. Ani okra sababu ye aywa lahidu kan temena aywa Allah ni aka jamakulu Israël che. Tu seras mon peuple Inake neka jamakulu et je serai ton Dieu. nena keika Allah ye. Et à l'issue de ce pacte alliance alors, O lahidu min tara Allah ni Israël jamakulu chete. un animal a été tué Aywa oketo bakando de fagara. et on a mis les chairs côte à côte Aywa o bakan sogo farala ɲɔgɔn kan kɛrɛfɛ et ɲɔgɔn le kɛrɛfɛ. feu est descendu du ciel pour consommer carrément l'animal. Ani a yira k'a fɔ tasuma bɔra sanfɛ ka na ka bagan in k'a jeni k'a ban pewu. Comme pour dire, Walasa k'a jira ko celui qui va faillir va être comme cet animal qui a été immolé. mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛ sababu ye ka ni lahidu kan tiɲɛ ayiwa o tigi n'a jeni i ko nin bagan jɛnina cogo min. Mais malgré cette alliance avec Dieu, Hali k'a sɔrɔ o lahidu kan tun bɛ Israël ni Ala cɛ. voilà que Akab lie des relations conjugales avec une Sidoine. O si ma a ka bali ayiwa ka furu dɔ ani Sidɔn muso dɔ cɛ min ye dunanmuso ye. Ce qui était proscrit. O dun kun ma daga. Et mieux, Ka fara o bɛɛ kan. il amène le dieu Baal en Israël, Ani o Sidɔn mɔgɔw ka batofɛn n'o bɛ wele ko Baal a ye o lana Israël. détournant ainsi les enfants d'Israël de la vraie adoration pour les orienter vers une mauvaise adoration. O kɛra sababu ye sa ka Israël denw mabɔ Ala sɛbɛn batoli la ka u ɲɛsin batofɛn wɛrɛw batoli ma. Et cela va attirer la colère de Dieu. O bɛ kɛ sababu ye ka Ala ka dimiya lana o kan. Mes chers amis, à la réflexion, Ne balima teriw n'an bɛ miiri nin na. nous devons reconnaître que quelquefois certains d'entre nous font à peu près la même chose. An ka faamuya ani ka sɔn a ma ko kuma dɔw la an dɔw fana bɛ nin ɲɔgɔnna kow kɛ dɛ. Et cela, c'est un manque de foi. O ye danabaliya de ye. Quand on n'a pas complètement foi au Dieu de Jésus-Christ, Ni danaya sɛbɛman tɛ Yesu Kirista ka Ala la an fɛ. qu'on est obligé d'aller chercher les solutions ailleurs, Fo an bɛ diyagoya ka taa fɛɛrɛ wɛrɛw ɲini fan wɛrɛw fɛ. auprès des idoles, Ka taa fɛɛrɛ wɛrɛw ɲini batofɛn wɛrɛw cela kɛrɛfɛ. ne peut tirer sur nous que la colère de Dieu. O tɛ se ka na ni foyi ye ni Ala ka dimiya tɛ. C'est pour cela que notre texte vient à la suite de cet événement. O de kosɔn an ye yɔrɔ min kalan o bɛ na nin hokumu kɔnɔna na. Chapitre 17, Masakɛw fɔlɔta sura 17. un roi donc, versets 8 à 16. Verset 8 ka se 16 ma. Élie le Tishite, l'un des habitants de Galade, dit à Akab, l'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur. Il n'y aura ces années ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient et cache-toi près du torrent de Kétit, qui est en face du Jourdain. Tu boiras de l'eau du torrent et j'ai ordonné au corbeau de te nourrir là. Il partit et fit selon la parole de l'Éternel. Et il alla s'établir près du torrent de Kérit, qui est en face du Jourdain. Les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin et du pain et de la viande le soir. Il buvait de l'eau du torrent. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fut à sec, car il n'était point tombé de pluie dans le pays. Alors la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots. Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'y ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Il se leva, il alla à Sarepta, comme il avait à l'entrée de la ville. Voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase, afin que je boive. Et elle alla en chercher, il l'appela de nouveau et dit, apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Et elle répondit, l'Éternel ton Dieu est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse 2 morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi
nous mourrons. Élie lui dit, ne crains point, rentre, fais comme tu as dit. Seulement, prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau et tu me l'apporteras. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. La farine qui est dans le pot ne manquera point, et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Elle alla et elle fit selon la parole d'Élie. Et pendant longtemps, elle eut de quoi manger, elle et sa famille, aussi bien qu'Élie. La farine qui était dans le pot ne manqua point, et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point, selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. Tisibete Élie, min tun ye Galad jamana sigi fɛ dɔ ye, o y'a fɔ masakɛ Akab ye ko, matigi Israɛl ka Ala ɲɛnaman tɔgɔ kosɔn, ne bɛ baara kɛ o min ye, nko min wala sanji tɛna sɔrɔ nin sanw na ni ne ma kuma. O kɔ, matigi ka kuma sera Eli ma ko, i ka wuli ka bɔ yan, k'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ ka taa i dogo Kerit kɔda la, Jourdain ba kuntilenna la. I na kɔji min, ne kumana kankan kɔnɔw fɛ ko u ka i balo ye. Ayiwa, Eli ye matigi kan mɛn ka wuli ka taa. A taara i sigi Kerit kɔda la, Jourdain ba kuntilenna la. Kankan kɔnɔw tun bɛ taa buru ni sogo di a ma sɔgɔma o sɔgɔma ani wula o wula. A tun bɛ kɔji min, nka waati dɔ tɛmɛnen kɔ, o kɔji jara ka tugu ni sanji mana dugukolo kan. Verset 8. Ayiwa, matigi ka kuma sera Eli ma ko, wuli ka taa Sidon kɛrɛfɛ dugu dɔ la, o tɔgɔ ko Sarepta, ka i sigi ye. Kamasɔrɔ ne ye ci di muso cɛ salen dɔ ma o dugu kɔnɔ ko a ka i balo ye. O tuma la Eli wulila ka taa Sarepta. A selen o dugu donda la, a ye muso cɛ salen dɔ sɔrɔ yen, o tun bɛ dɔgɔ ɲini. A ye o muso wele k'a fɔ a ye ko, ne b'i deli, i ka taa ji dɔɔni ɲini ne ye minɛn dɔ kɔnɔ walisa ne k'an min. O muso taatɔ ji ta, Eli y'a wele k'a fɔ a ye ko, ne b'i deli, i ka na ni dumuni dɔɔni fana ye. Muso ko, matigi i ka Ala ɲɛnaman tɔgɔ kosɔn, dumuni tɛ ye. Mugu tɛgɛɲɛ kelen dɔrɔn bɛ bɔgɔdaga kɔnɔ ye, ani tulu dɔɔni bɛ tuludaga la. Ne bɛna dɔgɔ bolo 2 ɲini ka segin ka taa o dilan ne denkɛ ye. An na o dun ka sɔrɔ ka sa, sabu fɛn wɛrɛ tɛ an bolo. Nka Eli ko, i kana siran, i ka taa a kɛ i ko a fɔra i ye cogo min na. Nka i ka buru misɛn dɔ labɛn ne ye fɔlɔ ka na n'a ye ne fɛ yan. O kɔ, i na dɔ dilan i ni i denkɛ ye. Kamasɔrɔ matigi Israɛl ka Ala ko, bɔgɔdaga kɔnɔ mugu tɛna ban, tulu tɛna dɛsɛ tuludaga kɔnɔ sani matigi ka sanji lana dugukolo kan don min na. Eli ye min fɔ, muso taara a kɛ ten. Ani a ka somɔgɔw ni Eli ye dumuni sɔrɔ waati jan kɔnɔ. Daga kɔnɔ mugu ma ban, tuludaga kɔnɔ tulu fana ma dɛsɛ ka kɛɲɛ ni matigi ka kuma fɔlen ye Eli da la. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Matigi ka duba a ka kuma kalanlen ye. Vous avez compris qu'on a commencé au verset 1 du chapitre 17. Aw y'a faamu k'a fɔ an y'a daminɛ sura 17 verset fɔlɔ la. Parce que le verset 1 au verset 7 nous donne le contexte. Sabula k'a daminɛ verset fɔlɔ na ka se 7 ma, a kow kɛra hukumu min kɔnɔ o bɛ ɲɛfɔ an ye. Et en connaissance de cause, on peut alors comprendre le reste. Ani k'a da o de kan, a tɔ min fɔra o bɛ faamu. Akab a désobéi. Akab ye Ala kan bila. Il a entraîné le peuple dans la désobéissance. Ani ka Ala ka jamakulu bila ayiwa kan bilali la. Cela a attiré la colère de Dieu. O kɛra sababu ye ka Ala ka dimiya lase u ma. Et Élie annonce une sécheresse. O kɛlen Eli ye ja ko fɔ. Il n'y aura dans ces années ni rosée
ni pluie, sinon à ma parole. Nkomi wala sanji tenana ni sauna ni ne mapma. Mais Élie ne pose pas la question à Dieu, mais comment on va gérer mon cas? Aywa nga elima ala nyininga kafo ale yere kundu anake chogodi. Mais c'est Dieu qui lui demande de quitter. Nga ala yere de yafo Eliye ko boye. Et lui indique un lieu précis où il doit aller s'asseoir. Ani Eli kan kata sigi yoromina ala ye ojeya aye. Et de là, il va être approvisionné en eau et en aliments. Ani kato o sigi yorola amagobe jini aywa dumuni mina ala yere na odi ama. Et c'est les corbeaux qui vont faire ce travail. Ani mogo feminu mena o dumuni ni o jidama o kera kankan konoye. Notre Dieu est merveilleux. Anga ala ye kabako ala ye de. Il ne pose aucune question, Eli ma nyiningali foike aucune condition. ama foifo Il obéit. nga be kamneli kedron. Il s'en va à Kérit Atale keriti kodala et il s'assoit ayi sigi yen. et les oiseaux commencent le mouvement. Ani kangan kono ya damne kataka sigi ke. Matin et soir, Ben na wula sogoma ani wula. l'homme de Dieu a ce qu'il faut. Aywa ala ka che mogo be fengo fena ayo besro. Mes chers amis, c'est pas facile. Ne balmatero ni manogo de. Des fois, quand on parle du service pour Dieu, Madola ne ambe pma ala ka barakola. on réfléchit et on pense à David. Aywa ambe miri ka hakli sama ka se fo Dauda ma. On pense à Salomon. Ka miri ka se Solomon ma. Mais on oublie qu'il y a eu aussi des serviteurs de Dieu Nga madola ambe nyine ka fo ala ka barakela dowaro tumbe. dans l'obéissance à la parole de Dieu Minu ye ala sebakoro kamene ont eu à subir, ko olu fana segena de. mais sont restés fidèles. Nga uka segen kono ukera kantigu ye. Ceci me rappelle encore un autre texte O ben hakli sama ka se Bible yoro vraiment. où Marc chapitre 1 verset 6, Marka sura kele a verset woro la. on parle de Jean-Baptiste. Kuma be ke Yohana Baptiste kela kola. Lui aussi, il avait comme vêtement peau de chameau, Aywa Yohana Baptiste kela ale ka fini donta kunye nyame golo de. une ceinture Ani chesirla et mangeait les sauterelles et le miel. ani abalo tunye don ani die. Mais continuait l'œuvre de Dieu. Nga obela me ka tanye ka barake alaye. Je ne suis pas en train de dire qu'il faut être malheureux pour faire le travail de Dieu. Ntala ka foko angato dese kono ka barake alaye de okote. Mais si cela doit se arriver, Nga ni okakan ka se soyons fidèles. angato kantigiya la. Parce que Dieu reste toujours fidèle. Sabula mabe alaye kantigiye. Les corbeaux ont fait le travail. Aywa ganga kono yo ka barake. La sécheresse s'est installée. Aywa jana na yorobe. Et maintenant, plus d'eau. A alaba ji fana bana. Le prophète entend encore la voix de Dieu. O wakati la kira eliye ala kan lametuni. Peut-être qu'il a dû réfléchir à beaucoup de choses. Adron asigira ka miri fen chamana. Mais sachant la fidélité de Dieu Nga kadaka abado ko ala e et kanti. les relations qu'il a avec Dieu, Ani ko jenyowa mi be ale yere ni ala che. il était convaincu que Dieu ne le laissera pas seul Akun jele do ala ka fo bada ala tina ato aklena. et va traiter son cas. Ani ko ala na janto ala. C'est pour cela qu'il va lui demander alors de se lever O de ko so ala ba fo eli etuguni ka ka wuli. pour aller à Sarepta Kata dugu do la min ko sarepta. et d'y rester. Ani ka to o dugu kono. Et il va être ordonné à une femme veuve Ani ala ye ci di muso che sale do ma de s'occuper d'Élie. ko o ka janto eli la. Chaque fois que je lis ce texte, ça me fait beaucoup réfléchir. Tuma o na ne be ni yoro kala aben blamirla la ko sobe. Pourquoi une veuve Muna che samuso. qui n'a presque rien, E fente min bolo yere. alors qu'à Sidon, peut-être à Sarepta, Adron sarepta dugu on kono. pouvait trouver des gens qui ont de la nourriture en abondance Adron mawrew be no dumuni chama be minu bolo. et qui pouvaient faire l'affaire du prophète. Minu tumesega kira eli magonye. Mais il l'envoie vers une veuve. Nga ala ye achi che samuso do kaso. Sans contester, Eli masosolke il se lève, awulila arrive à Sarepta. atara sarepta. Il n'a pas fait comme le serviteur d'Abraham Ama ke inafo Ibrahim ka barakela de. qui devait chercher une femme pour Isaac, Ale min tunchira walsa kata muso nyini Isaka qui ye. en abordant le village a pris du temps pour consulter Dieu
Ayiwa kuma mina ni asira dugu dendala aye wagati ta ka Ala ɲininka. Et a pris du temps pour savoir quelle va être la femme qu'il va trouver pour son serviteur. Walisa ka jɛ Ala k'a fɔ a bɛna muso sifa jumɛn de sɔrɔ ayiwa a ma kɛ Ibrahima denkɛ Isaka ye. Il va même demander des signes Ana a ye tamasiyɛnw yɛrɛ ɲini Ala fɛ. que Dieu va lui accorder. Ala sɔnna ka olu di. Mais ici, Nka nin yan nɔ, dans le texte que nous avons lu, an ye yɔrɔ min kalan, Élie va vers Sarepta Eli taara Sarepta et la femme qu'il voit, ani a ye muso min ye, il demande à celle-ci de lui donner à boire. o cɛsamuso in a ko o ma o ka ji di a ma a b'a min. Là, ce n'était pas un problème. O tɛ adamagɛlɛya ye. Mais après avoir bu, A milen kɔ, il demande à manger. a ko muso ma a ka dumuni di a ma a b'a dun. Et c'est là un problème sérieux aux yeux de la femme. O kɛra adamagɛlɛyaba ye muso bolo. Comme pour dire à Élie, tu es mal tombé. Fɔ cogo wɛrɛ la Eli i ma se yɔrɔ la dɛ. Parce que moi-même, je suis dans mes derniers retranchements. Sabula ne yɛrɛ fana bɛ n ka wagati laban de la Tu tan. me vois ramasser quelques bois I ɲɛ b'a la n b'a la ka dɔgɔ fila ɲini. et j'ai un peu de farine et d'huile. Ayiwa mugu dɔɔni ani tulu dɔɔni bɛ n fɛ. Je vais manger cela avec mon enfant et après, c'est la mort. Ne ani ne denkɛ an bɛna o muguni dɔɔni dun o kɔ an bɛ saya makɔnɔ. Élie va lui dire, Eli ko a ma, le verset 13, verset 13 la, ne crains point, i kana siran. rentre, fais comme tu as dit. Seulement prépare pour moi d'abord avec cela un gâteau et tu me l'apporteras. Tu feras ensuite pour toi et pour ton fils. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans le pot ne manquera point et l'huile qui est dans sa cruche ne diminuera point jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber la pluie sur la terre. I kana siran. I ka taa a kɛ i ko a fɔra i ye cogo min na. Nka i ka buru misɛn dɔ labɛn ne ye fɔlɔ ka na n'a ye yan. O kɔ i n'a dɔ dilan i ni i denkɛ ye. Kamasɔrɔ matigi Israɛl ka Ala ko bɔgɔdaga kɔnɔ mugu tɛna ban tulu tɛna dɛsɛ tuludaga kɔnɔ sanni matigi ka sanji lana dugukolo kan tuma min na. Et c'est là où la foi de la veuve de Sarepta doit rentrer en action. Donc nin wagati de la a ye Sarepta muso in ale ka danaya de kan ka bila baara la. La Bible ne nous dit pas que cette femme connaissait Élie auparavant. Bible ma a jira an na k'a fɔ ni muso in tun bɛ Eli dɔ kɔrɔlen. Mais voilà un étranger qui arrive. Nka filɛ dunan dɔ sera a bara. Toi, tu es en train de chercher du bois pour aller préparer E le b'a la ka moule. dɔgɔ ɲini walasa ka taa tobili kɛ ka dumuni kɛ. Ce monsieur dit, Ni cɛ ko la farine dont tu parles, i bɛ kɛ kuma mugu min ko la dɛ. prépare-moi du pain avec, E ka buru misɛn dɔ dilan ne ye ni o afin ye. que je mange. Walisa ne ka o dun. Après, tu en prépareras pour toi et pour ton fils. O kɔ i na dɔ dilan e yɛrɛ kun ni i denkɛ ye. Et la farine et l'huile seront toujours là jusqu'à ce que la pluie revienne. Ɔ n'o kɛra ayiwa mugu ani tulu o na to kudayi i fɛ fo don min na ni sanji nana. Comment comprendre cette situation? An bɛ se ka nin faamu cogo di? Croire ou ne pas croire? Ka da a la wala kana da a la. La demande du prophète est là. Ayiwa kira ka laɲini o bɛ yan. Et il s'adresse à la femme au nom de l'Éternel. Ani a kumana muso fɛ matigi Ala sɛbɛya bɛ tigi tɔgɔ la. Mais elle est sidonienne. Nka Sidɔnka de ye muso in ye. Qu'est-ce qu'elle a à voir avec l'Éternel, Yahweh? A tɛ Yawe dɔn. Elle ne connaît que des idoles. Ale bɛ fɛn o fɛn dɔn o ye bɔliw ni batofɛn wɛrɛw de ye. Et comment est-ce que tu parachutes chez moi et tu me demandes d'abord que je prépare pour toi et ensuite pour moi? A bɛ se ka faamu cogo di ka cun kan k'a fɔ ko n ka dumuni dɔ dilan e ye fɔlɔ o kɔ k'a dilan n yɛrɛ kun ye. Mais subitement au verset 15, Nka verset 15 la. elle alla et elle fit selon la parole d'Élie. A fɔra ko a taara ani a y'a kɛ ka kɛɲɛ ni Eli ka kuma Et fɔlen ye. pendant longtemps, elle eut de quoi manger et sa famille aussi bien Ani qu'elle. ko wagati jan kɔnɔ a ka dumuni ma dɛsɛ ale ni a ka denbaya bɛɛ. Verset 16, la Verset farine 10 ani wɔɔrɔ. qui était dans le pot ne manqua point et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point. Ko daga kɔnɔ mugu ma ban tulu daga kɔnɔ tulu ma dɛsɛ fana. Selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. Ka kɛɲɛ ni matigi ka kuma fɔlen ye Eli da la.
C'est une foi agissante qui peut comprendre cela. Élie se dit être homme de Dieu et ordonne quelque chose que la femme doit mettre en pratique. Et le travail a été bien fait. Le résultat était là. Mais quand vous continuez la lecture jusqu'au verset 24, la femme va avoir un problème sérieux. Il n'y a plus de problème de nourriture, mais son enfant est mort. Parce que la Bible dit qu'il n'y avait plus de souffle en lui. Et la femme se dit, mais tu es venu régler mon problème de manger, mais en retour, mon enfant ne vit plus. Élie demande à prendre l'enfant. Il monte dans la chambre haute. Prie l'Éternel. Et la vie revient dans l'enfant. Le verset 23. Élie prit l'enfant, le descendit de la chambre haute et le donna à sa mère. Et Élie dit, vois, ton fils est vivant. C'est face à cette situation que la femme dit, je reconnais maintenant que tu es un homme de Dieu et que la parole de l'Éternel dans ta bouche est vérité. Je reconnais que non seulement tu es un homme de Dieu, mais dans ta bouche aussi sort la vérité. Si nous disons que nous sommes enfants de Dieu, faisons en sorte que chaque fois que nous devons intervenir, que nous intervenons sur du vrai. Oui, je reconnais maintenant que tu es l'homme de Dieu. Est-ce qu'à cause de vos agissements, la manière dont vous travaillez, la manière dont vous collaborez, la manière dont vous vivez, ceux qui vous tiennent à l'œil peuvent-ils faire la même déclaration que vous êtes un enfant de Dieu? Rien ne sert de dire par la bouche que je suis enfant de Dieu. Ce dont les gens ont besoin, c'est votre comportement. C'est votre manière d'être. C'est votre manière de vivre. Qui montre que vous avez l'Esprit de Dieu et que vous travaillez sous l'autorité de Dieu. En ces moments difficiles dans notre pays, nous devons savoir discerner la volonté de Dieu et marcher selon la volonté de Dieu. Sachons raison garder, faire attention à cette maladie, afin qu'aucun comportement en nous ne vienne à démontrer que nous ne sommes pas ce que nous réclamons être. Que le Seigneur nous garde et que nous soyons vigilants en restant fidèles jusqu'à la mort. Que le Seigneur vous bénisse. Prions. Seigneur, nous te bénissons à cause de ta parole qui est proclamée, laquelle parole nous édifie, nous éclaire et nous montre les voies à suivre. C'est vrai que nous t'avons choisi et tu es venu en nous de par ton esprit afin que nous soyons capables de réaliser tes desseins. Encore une fois, sois avec ton peuple et donne-nous à poser des actes qui te glorifient et qui t'honorent. Fais en sorte que nous soyons des éclaireurs dans ce pays
Lesquels éclaireurs peuvent non seulement se conduire correctement et dignement devant toi, mais être une source de bénédiction pour leurs voisins et tous ceux avec lesquels ils travaillent. Merci Seigneur, parce que tu es fidèle. Et de par ta fidélité, tu nous exiges le même comportement. Oui Seigneur, merci, parce que tu règnes. Tu règnes. Gloire et honneur en ton nom, t'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, Amati Yesu Krista ka nema l'amour de Dieu ani fa ala ka kanuya et la communion du Saint-Esprit ani ni senu ka janyoya soient avec vous tous. o ka ke aw bɛɛ fɛ. Bon dimanche. Ala ka karija an bɛɛ la.